nege ɲɛ 17 talan gosi kan Bamakɔ ana Laminina ani Wagadugukaw fɛ yen nɔ aw bɛ VOA Africa kunnafoni turukalaw de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna la Washington DC Kadiatu Traoré an ka bi alamisa donya in octobre kalo tile 26 kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. Ɲinini baarabaw de bɛ senna mɛn polisiw fɛ fagalijuguba kɔfɛ ni a ɲɔgɔn ma deli ka ye fɔlɔ ɲinan san yɛrɛ kɔnɔna na l'Amérique laseliw ye a jira k'a fɔ ko a ka ca ni mɔgɔ 16 ye minnu ni tora a senfɛ. Suyɛniw dankariliw jugubaw ani binkani jugubaw ani fagalijugubaw nin taabolo ninnu de bɛna kɛ kiiriw kɛnɛw kɔnɔna na cour d'assises ka kiiri kɛnɛ min n'a sigira mɔptikaw fɛ yen nɔ kunungo ayiwa ntɛnɛn na octobre kalo tile 25 la an bɛna laseliw kɛ aw ye a kan. Nin ye a san 10 de ye Mali bɛ dibi la ka sababu kɛ kuranko gɛlɛya ani kurantanyaw ye ayiwa jigiyaw olu b'a la ka falen dɔɔni caman fɛ fɛn min ye ka ɲɛsin énergie solaire o ma ye. Sɛgɛsɛgɛliw gɛlɛnw nanzaraw ka furaw dɔw ka minnu bɛ se ka tali bɛ se ka bana wɛrɛ falen adamadenw farikolo la. Ayiwa an ka laselikɛla ka bɔ Dakar Nama Jara ale b'an bolo nɛgɛ kan ayiwa an bɛna ɲininkali tɛŋunin kɛ a la a taabolow kan. Ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan dunuya kɔnɔna la ani Mali jamana kɔnɔna la ka tɛntɛ aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ. An ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ko kura k'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ VOA Banbara ka Malikura jɛmukan kɛnɛ de kan ka lamɛn ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6nan na Washington DC aw tulo bɛ Kadiatu Traoré de kumakan na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye mɛn polisi ale bɛ ɲinini baarabaw dabɔ bi alamisa in na yaasa ka tɛgɛda kɛ mɔgɔ fagalikɛla juguba dɔ kan min ye marifa ci mɔgɔw la nisɔndiya kɛyɔrɔ dɔw la. Ayiwa a senfɛ a yirala k'a fɔ ka bɔ mɔgɔ 16 jate la ka taa se fo mɔgɔ 22 jate ma olu de nin tora a koɲaw kan. Mariam Traoré bɛ détails di a ma an ka kumakanw lamɛn. Mɔgɔ camanba wɛrɛ de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen jokina ni muguciba in senfɛ min kɛra dugudennin dɔ kɔnɔ n'a bɛ wele ko Lewiston. Kunnafoni jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ ka dɔn mɔgɔ joli ye kasara sɔrɔ nin dangarili in senfɛ. We have literally hundreds of police officers working around the state of Maine. A marabolo ɲɛmɔgɔ kɔni y'a jira k'a fɔ k'a ka ca ni mɔgɔ 16 wali ka se mɔgɔ 22 ma minnu bɛɛ lajɛlen taɲana a senfɛ. Lewiston dugu tun bilala lakɔlɔsili kɛrɛnkɛrɛnnen bolo kan bi alamisa sɔgɔma. Kalansow bɛɛ lajɛlen datuguna. Ci labilalen kɔfɛ a dugudenw ma k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka to sokɔnɔnaw la. Finitigi polisiw y'a jira u ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ k'a fɔ ko cɛ dɔ min tɔgɔ ko Robert Card k'u sera ka min lakodɔn kosɛbɛ ja dɔ kɔnɔ tuma min na a tun kɛlen don k'a ka marifa sɔsɔ ka don nin ɲɛnajɛkɛyɔrɔ in kɔnɔ min bɛ wele ko Bowling Lewiston o sigida la. U y'a jira o senfɛ k'a fɔ ko maramafɛn min tun b'a bolo bɔlen don maramafɛn juguba de fɛ. Kunnafoni disow ye nin ja nin natɛmɛ. Ja min na mɔgɔ caman bolibagatɔ yera minnu tun jatigɛlenba don nin ɲɛnajɛkɛyɔrɔ in da la n'o ye Bowling kɛyɔrɔ ye. Tuma min na marifaci daminɛna arabadon wula fɛ. Maa dɔ kɛnɛ kan ye min ni sera ka kisi ni a tɔgɔma se ka fɔ y'a lase CNN ka jabaranin so la ko tuma min na nin cɛ marifatigi in bɛ a ka dangariliw daminɛ k'ale n'a cɛ tun tɛ tɛmɛ mɛtiri 5 ɲɔgɔn kan k'o waati de la a ye marifa kɔni kululi daminɛ ka ɲɛsin maaw ma. Tuma min na ne ye n yɛlɛma ne y'a ye k'a fɔ ko ballon tun t'a bolo nka marifa de tun b'a bolo. O nɔgɔnin fɛ n ye n boli joona k'an kunsin bɔda ma. N sera k'an yɛrɛ nama ka taa wo kɔnɔ ni ka jigin mansinw kɔfɛ. Ne tora mansinw kɔfɛla la fo sanga 10 ɲɔgɔn fo n dara la waati min na k'a fɔ ko finitigiw sera kɛnɛ kan. Ni ma ko fɔlen y'a ka seereya lase cogo min na CNN ka jabaranin so kan. Car ye maa ye min ka baara bɛnnen don marifa a lakalanni ma wa yamaruya sɛbɛn b'a bolo. Maa don min lakodɔnnen don ka kɛ i n'a fɔ kɛrɛfɛden finitigiw ka baara kɔnɔ n'a bɛ wele nanzarakan na ko réserviste. Ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen seereyara yɔrɔ caman. Robert McCarthy ale min ye Lewiston mara ka ciladen ye fɛnɛ y'a lase CNN ka jabaranin so kan arabadon wula fɛ ko mɔgɔ 22 de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fatura ni marifaci dangarili in senfɛ k'a sɔrɔ seereya wɛrɛw y'a lase ko mɔgɔ 16 olu de fatura. Halisa an sigilen don ka makɔnɔni kɛ komi ɲininiw bɛ senna n'an ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen min sɔrɔ ka kɛɲɛ ni mɛn fagalijuguba in a tigi ɲinini ye an b'a lase aw ma jɛmukan in kɔnɔna na ka tɛmɛ ne kunnafoni ye a ka ca ni san 10 ye bi Mali bilalen bɛ dibi la ka sabu kɛ kuranko gɛlɛya ye awa nin ye a san 1 ye
a kelen bɛ kɔtigɛ bali ye ko a tɛ wagati ko bolo bilen sabula fɔlɔ la a bɛ fɔ de k'a fɔ ko ni funtɛni sera ko kuranko gɛlɛya bɛ na yaasa ka se ka fiɲɛbɔ da di mɔgɔw ma fɛn min ye énergie solaire o dɔnbagalajɛw ye olu bɛ ala ka solution dɔw da yira hakaja faamaw bɛ wuli ka jɔ caman na halisa ɲɛ ma se ka sɔrɔ a la awa Abdin Mariko n'ale ye énergie solaire ni dɔnbagalajɛ ye a yirala k'a fɔ ko ale ye kaw énergie o ɲɛma ye ale ye seereya dɔw di Mariam Kuyate ma an ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ an k'u ka masala lamɛn. Fɛlɛ min kan ka ta Mali kuranko la côté 2 ka se 3 ma o don bibi na énergie renouvelable de bi mɔgɔw bɔ o ye jumɛn ye wariba bɔ ma quoi ale sigitɔ a wari ka ca mais à long terme i tɛ wari sara a la quoi panneau b'an fɛ yen ɲamaw b'an fɛ yan nɔ i bɛ tile yɛlɛma ka kɛ courant ye i bɛ se ka ɲamaw yɛlɛma ka kɛ courant ye n'i ye jateminɛ kɛ tile min bɛ anw fɛ yan nɔ n'i y'a jateminɛ mètre carré kelen i bɛ se ka à peu près au minimum i bɛ se ka 5 kWh i bɛ se k'o sɔrɔ énergie la quoi an ka tile bɛ production mun kɛ an ka tile bɛ mun di an ma panneau ye solution ye cogo di n'i ye cité ninnu jateminɛ cité administratif ka gouvernement ka baarakɛyɔrɔ n'i y'o jateminɛ u bɛɛ bɛ baara kɛ tileganfɛla de la ka ta 8h la ka taa se 16h ma mais a sow sanfɛlaw la i panneau bɛ se ka sigi a so bɛɛ sanfɛla la parce que a sow tugu bɛ ɲɔgɔn na o sanfɛlaw la i bɛ se ka panneau sigi ni panneau sigira a so sanfɛla la panneau bɛ mun de kɛ i tɛ hali batterie sigi a bɛ tile mana bɔ dɔrɔn u bɛ tourner o panneau de ka fɔlɔ san'u ka EDM ka courant yɛrɛ utiliser fɔlɔ ni tile bɛnna waati min na u bɛ sɔrɔ ka EDM ka courant utiliser bon tile bɛnni n'o ye sufɛla ye olu tɛ baara kɛ an dun ka courant dunyɔrɔ kɛlɛman caman a bɛ bɔ cité administratif fonction publique baarakɛyɔrɔw bɛ yɔrɔ min na a bɛ bɔ yen nɔ ka sɔrɔ ka bɔ yen nɔ usine centrale barrage hydroélectrique minnu filɛ cogo min na a bɛ dilan cogo min na centrale solaire bɛ se ka dilan ten nɔ ten a bɛ se ka dugu bakuruba a bɛ dugu bɛɛ lajɛlen ta bon tile min bɛ anw fɛ yan nɔ n'i ye centrale solaire sigi a sigili wari o bɛ se ka caya mais dans l'avenir i bɛ se ka panneau kelen bɛ se ka san 25 kɛ panneau den kelen. Ayiwa i y'a fɔ cogo min na centrale solaire olu ka kɛ fɛlɛw ye yala o kelen bɛ se ka nɔgɔya yɛrɛ don Mali kuranko la wa? Ko fana ye jumɛn ye an ka ko dɔ fɔ dɔ bɛ ɲa na dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la wa courant bɛ yen nɔ mais courant bɛ se a utiliser baw ma cogo di maa minnu bɛ ka courant baara kɛ olu de b'o dɔn EDM mɔgɔw de b'o dɔn u ka planning programme ɲɛnama di programme mun ni a ti bɛn ni sini programme tɛ quoi programme mun ni o denw n'o mɔdenw bɛ na o programme sɔrɔ yen nɔ u bɛ se ka baara k'a la n'i ye Bamakɔ ta k'a lajɛ sisan k'a fɔ ko bɛ Bamakɔ kuranko lajɛ lii mun yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan nɔ yɛrɛ fɔlɔ c'est archaïque quoi i b'a a dépassé don quoi EDM bi yan nin y'a san joli expérience kan ka kɛ EDM na a kan k'a dɔn k'a fɔ a kan ka lii minnu tiri a kan ka o bɛɛ lajɛlen dimensionné k'a bɛɛ lajɛlen kɛ san 2 tɛ san 5 tɛ san caman. Halisa ka tɛmɛ ni kuranko gɛlɛya ninnu juru kelen ye kɛnɛdugukaw Sikaso olu bɛ kan ka u ɲɛsin fɛn min ye énergie renouvelable ani énergie solaire ma awa Hawa Bamba n'ale bɛ wa Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Sikaso ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Ka kɛɲɛ ni kurantigɛba min bɛ jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la Sikaso kɔnɔna la o y'a to maa caman ye fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ yelen sɔrɔ cogo la o yɛrɛ sɔrɔ cogo kuraw la panneau b'o la bibi na Sikaso kɔnɔna la Sikasoka caman kɛn bɛ k'u ɲɛsin panneau ma ni wagati in na ka taa sɔrɔ kurantigɛ ye tiɲɛni caman don u kunna Alu Balo ale b'o ɲɛfɔ an ɲɛna. Bon me waati min na y'a fɔ sisan kurantigɛ kɔni a bɛ kan tɔɔrɔ couveuse bɛ ne bolo frigo bɛ ne bolo ne bɛ to ka baara kɛ n'olu e b'a dɔn ni kurantigɛ la couveuse bon frigo fana bɛ ten na vraiment a bɛ ka tiɲɛni ladon ne kunna par exemple hali dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ne ka sɛw ka sɛfan lajɛ bon n y'a sɔrɔ a ma avancé bon ni sɛfan dun ye semaine kelen kɛ a ma avancé dɔrɔn o ye sɛfan tiɲɛnen de donc ne ye den 23 bɛɛ de bɔ k'a fili parce que kurantigɛ y'a sababu ye ka ɲɛsin o tiɲɛniw n'a ɲɔgɔnna caman ma Musa Tarawele ale ko k'ale ɲɛsin badu ma sabula ale bolo
n'i be pano labara a be ɲina kurantigɛ kɔ. Bibi na bɛ ka plaque solaire utiliser mais fɔlɔ n'u tun bɛ ka courant utiliser bibi na sɛbɛ la an bɛɛ bɛ ka yɛlɛma plaque solaire fɛ parce que courant tigɛ bɛ k'an sɛ an tɛ se ka foyi kɛ bibi na ne ka pano ni batterie bɛ sigi ne ta so 60,000 musaka bɛ bɛnna 60,000 la bibi na ne lafiyalen don parce que pano yele vraiment ne fɛn bɛɛ kɛ n'a ye ne ma ko si tɛ courant la plaque solaire bɛ min ɲa ma an ta courant tɛ se ka a ɲa ma bɛɛ bɛ ka yɛlɛma plaque solaire fɛ parce que ni bɛ plaque solaire la hali tɛ a dɔn ni courant tigɛla ni courant ma tigɛ. K'a kɛɲɛ ni maaw ɲɛsilen ye pano ma ka sababuya kɛ kurantigɛ banbali ye Sikaso kɔnɔna la pano feerelaw caman y'a yira k'a fɔ ko ni wagati ka fisa kosɛbɛ olu bolo sabula olu bɛ k'u tigɛw nɔ. Abubakar Tera ale ye pano feerela ye Sikaso suguba kɔnɔ a ka fɔ la maaw bɛ na don o don ka na ɲininkali kɛ pano ko la ale bolo. Kurantigɛ ko kɔni waati in na tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ mɔgɔ bɛ tilen ka na ɲininkali de kɛ tiɲɛ yɛrɛ kurantigɛ galema na min fɛ ni ye solution sɔrɔ n bɛ pano ni batterie san pour que n bɛ se ka lumière sɔrɔ n bɛ lafiya cogo min na mɔgɔ kɔni bɛ tilen an yɛrɛ da la ɲininkali la tile yɛrɛ ka dɔgɔ an hakɛ yɛrɛ t'a la minnu bɛna ɲininkali k'an fɛ. Pano feerelaw tɛmɛlen kɔfɛ hali minnu bɛ pano baara kɛ ni ka taa sigi sow kɔnɔ olu fana dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na maa caman ɲɛsinen bɛ pano ma sabula olu b'a baara kɛ don o don ka taa sigi u ka sow la. Aruna Keita ale ye pano dilanna ye. An bɛ waati na ni i n'a fɔ sisan mɔgɔ caman b'u profiter kurantigɛ fɛ ka pano ni batterie installer u ka so kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ mun filɛ ɲini ne bɛ kumana n'a ye nin sanga nin kɔnɔna ne yɛrɛ ye pano ni batterie installer kɛla ye ne yɛrɛ bɛ installation kɛ bon dɔgɔkun kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ se ka installation kɛ fo ka se sigiyɔrɔma 4 ma. Nin b'a yira k'a fɔ ko Sikasokaw cɛsirilen bɛ kosɛbɛ fɛɛrɛw la u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu bila sen kan walasa u ka degun dɔw bɛ se ka bɔ a la cogo min na n'o ye yeleko ye. Awa Bamba mankan don VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Sikaso. Cour d'assises ka kiiri kɛnɛ o tako fɔlɔ o dayɛlɛnninw kɛra mɔptikaw fɛ yen nɔ kunungo octobre kalo tile 25 la ntɛnɛn na ayiwa kiiriw bɛna sigi fagali jugubaw ani binkani jugubaw ani dankarili juguba minnu na u kɛra o yɔrɔw la ayiwa Mahmudu Bokum n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Mɔpti bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. Kojugubaw kiiri bulon ni a bɛ fɔ a ma cour d'assises a tako fɔlɔ san 2023 daminɛna Mɔpti nin ntɛnɛndon in na octobre kalo tile 23 la Mahamadu Banjugu Jawara ale ye cour d'appel procureur général ye. Cour d'assises ye kiiri bulon de ye kiiri bulon bɛ lawaleya minnu ye kojugubaw kɛ minnu ka ɲangini bɛ ta san 5 ka so ka taa san 20 ou bien si ka so ou bien ka taga fali yɛrɛ ma olu kiiriw ma fa walew b'o la bingani walew b'o la muso kan suɲɛni baw b'o la a bɛ fɔ fɛn fɛn ma ko crime olu bɛɛ b'o la. Affaire 30 de kiiri bɛna tigɛ kojugu wale 36 kan nin tile 12 baara in kɔnɔ procureur général Mahamadu Jawara bi o walawala an ye. Ka adamaden yɛrɛ ni bɔ ou bien ka a farikolo masiba lasa ma donc o ɲɔgɔn 18 de bɛ a kɔnɔna na o kɔfɛ ka bin muso kan o 5 b'a kɔnɔ o kɔfɛ suɲɛni walew si n'a fɔ ma vol qualifié vol à main armée o 2 b'a association des malfaiteurs ani ka aw fara ɲɔgɔn kan walasa ka kojugu kɛ mɔgɔ la k'u to ka minɛnw taraki ou bien ko o fana 2 b'a la ani ka marifa juguw mara o fana kelen b'a la. Maa 38 de ka kiiri ka kan ka tigɛ ni assise nin kɔnɔ cɛ 35 ani muso 3 ni maa minnu ka kiiri ka kan ka tigɛ maa 10 ye denmisɛnninlamɔgɔ ye minnu si ma san 18 sɔrɔ procureur général ka fɔ la ni gɛlɛyaw walakatara kojugu an ka sigida kɔnɔ yaasa o bɛ dabila fo bɛɛ ka i jɔ i jɔyɔrɔ la. Yan b'o yɛlɛgɛ ale de fɔ ko ni i ye joli bɔn bingani wale muso kan ani violence ko n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ société fɛn fɛn kɔnɔ société bɛ ka a yɛrɛkɛ sira de fɛngɛ n ala k'an kisi o ma tribunal jɔyɔrɔ ye min ye n y'o de demande tɔɲɔgɔn juge fɛ an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la parce que mɔgɔw bolo foyi tɛ bɔ a la de kojugu dɔrɔn de bɛ kojugu bɔ dugu la donc nin y'an bɛɛ de kungo ye fantan tɛ faama tɛ juge tɛ n'an ma wuli k'an jɔ nin tour a t'an ti to. Avocat ani cour d'appel président fɔlɔ olu ka fɔ la u y'a ɲini nin kiiri in na ko bɛɛ ka bila i ka hakɛw kɔnɔ i n'a fɔ sariya sun bi a fɔ cogo min na. Mamudu Bokum VOA Bambara tɔgɔ la Mɔpti mara kɔnɔ. Awa sisan an ka duniya kunnafoniw lamɛnliw kɛ Norvège ye laseli kɛ bi alamisa la k'a fɔ k'u bɛna dɔ fara u ka dɛmɛ kun kasabi ka ɲɛsin Sahel jamanaw ma ayiwa fanga darakila yɔrɔ minnu na ni balo ani furakɛliko dɛmɛ kobaw bɛ u la kosɛbɛ Oslo bɛna dɛmɛ kura fara kɔrɔlenw kan ni miliyɔn euro nafolo miliyɔn 3 ani tɔrɔmɔɲɔ 4 ɲɔgɔnna ye Mali, Burkina ani Niger ni Chad
olu a dɛmɛw kan ka taa kɛ olu de la a bɛ a fara dɛmɛw kan minnu labilala ka ban bi ɲinan san kɔnɔna na ayiwa u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko dɛmɛ ninnu bɛna tɛmɛ duniya keliya tɔnba ani comité international de la Croix-Rouge CICR ka bolo kan. Président Ibrahim Raisi ye Iran ka ŋaniya jira ka baara ɲɔgɔnya kɛnɛ sigi ni Niger sɔrɔdasi fangaw ye minnu ye fanga ta fanga darakili senfɛ juillet kalo tɛmɛnen ninnu na awa Niger kɔkanko kotigi ka taama senfɛ Iran ani Bakari Sangari n'ale de ye Niger kaw ka kɔkanko kotigi ɲɛmaa ye ka tɔn sigi senfɛ a ye a yira k'a fɔ ko Niger faso jamaw ka wuli ka jɔ an'u ka cɛsiri ka jɔ ka bɛn ka ban nanzaraw ka kunboya kura talen na ka ɲɛsin u ka jamana ma awa ko o kɛra ko ye min tora olu hakiliw la ayiwa a yirala k'a fɔ ko ni laseli ninnu kɛra Iran masayaso ka bɔlɔlɔ kunnafoni siraw fɛ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ni y'an seginne kana ka don an ka jɛmukan tako filanan kɔnɔna la awa k'a fɔ ɲɛna halisa aw bɛ kan ka Malikura jɛmukan de lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA Soba la Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka jɛmukan in na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na Wagadugukaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ntomi ani 4 kan Abidjan Côte d'Ivoire Faba kɔnɔna na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Radio Parisien na ka taa Tomiya san mara la a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 98 kan Gawokaw fɛ yen an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 6.1 kan Tumutukaw fɛ yen an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 kan Koro Bayangara an bɛ taa Radio Uruna kan olu bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93.2 kan ne mɔgɔ minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ siraba fɛ n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka page kan nin waati in na Instagram, YouTube ani Facebook kan ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye an y'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan daminɛ na k'a fɔ ko an ka laselikɛla Nama Jara ka bɔ Dakar ale bɛ an bolo nɛgɛ kan awa an bɛna kuma fɛn kan n'o ye koba ye bi n'a yirala k'a fɔ ko nanzaramura farigan fura dɔw olu de bɛ yen nɔ jate taara minɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ olu kan k'a fɔ ko a tali bɛ se ka na ni bana kura wɛrɛ ye falenni ye adamaden farisogo la awa o de hukumu kɔnɔna na Senegali marabagaw wulila ka jɔ sisan u bɛ sɛgɛsɛgɛli gɛlɛnw kan k'a kɛ fura ninnu kan yaasa ka se ka a koɲa ɲɛdɔn ka tɛgɛda kɛ a kisɛ kan an ye laseli kɛ an ye wele bila an ka laselikɛla ma Dakar Nama Jara Nama n'i bɛ nɛgɛ kan i bisimila Malikura kɛnɛ kan. Kajatu ili wula VOA Bambara kanubagaw n'a lamɛnnikɛbagaw bɛɛ lajɛlen wula nin waati in na. Ayiwa i y'a fɔ i ka kumaw na. Ayiwa sisan an bɛ na i lamɛn ɲininkali ye min ye Senegali mun de bɛ yen nɔ nin furako ninnu na sabula furako nin yɛrɛ kɛlen bɛ kamanaganko de ye fura ninnu a jɛnsɛnlen bɛ farafinna fan bɛɛ fɛ a yirala k'a fɔ ko fura ninnu bɔra rayon na nanzaraw fɛ yen a tɛ feere bilen a tɛ kɛ mɔgɔw la bilen nka halisa farafinna yan nɔ fura ninnu bɛ ka continuer ka kɛ mɔgɔw la Senegali marabagaw ye mun de danatigɛ a koɲa kan. I y'a fɔ i ka kumaw kɔnɔ cakɛda min bɛ Senegali jamana kɔnɔ n'a bɛ kɔlɔsiliw kɛ pharmaciw ka baaraw taabolo ɲuman kan n'o ye agence sénégalaise de réglementation pharmaceutique ye de y'a fɔ sɛbɛn kɔnɔ kunun ko jateminɛw kɛlen kɔfɛ banabagatɔw kan kɛnɛyasow la fura minnu donnen don muraw furakɛli la n'u bɛ feere pharmaciw la u bɛ bana wɛrɛw lase mɔgɔw ma o fura ninnu dɔw ye Actifid, Dolirim ani Imex n'a ɲɔgɔnna caman
ni mura ye mɔgɔ min minɛ i bɛ taa nin furaw de san pharmacie la hali ni ordonnance t'i bolo dɔw yɛrɛ b'a san siradaw la feerelikɛlaw dɔ bolo ka sɔrɔ u ma se pharmacie la nka nin waati labanw na a jirala Senegali ko mɔgɔ o mɔgɔ ye nin furaw ta i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na walasa i ka mura furakɛ i bɛ fɔnɔ kunkolodimi b'i minɛ ani ɲɛnamini b'i minɛ dɔgɔtɔrɔw ka kɔlɔsiliw de y'a jira banabagatɔw dɔ kan n'u ye min ɲininka a tun bɛ fura min ta yan'a ka na kɛnɛyaso la u bɛ nin furaw de fɔ n'o ye Actifed, Imex ani Dolirim bawo yan ni fura ye mɔgɔ min minɛ dɔrɔn a ka teli ka nin fura ninnu de san o la i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Senegali cakɛda min bɛ furaw kɔlɔsili kama pharmacie la y'a jira ko kɛnɛya baarakɛlaw ani minnu bɛ furaw feere pharmacie la u kana nin fura ninnu feere mɔgɔw ma fɔlɔ ka da kan u bɛ sɛgɛsɛgɛliw la fura ninnu kan walasa k'u tɛgɛ da Actifed kan n'a y'a sɔrɔ fura ninnu bɛ nin banaw la ka ɲɛsin Senegali jamanadenw ma kɛnɛyatu ka mɔgɔw ladɔnniya ka fɔ Senegali dɔrɔn tɛ a ka kan fana jamana o jamana an bɛ waati min i ka kɔlɔsiliw kɛ nin fura ninnu kan walasa a kɔlɔlɔ kana se i ka jamanadenw ma. Ayiwa an ka foli bɛ nama ye nin kunnafoni ninnu dili la an ma aba ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye halisa yirala Banisirala ani Hamas cɛla fitinɛ n'a ma sɔrɔla Hamas mɔgɔw ka binganiba kan Banisiralakaw kan zone de Gaza kɔnɔna na n'a a daminɛna octobre kalo tile 7 waati la san 2023 la donna a tile 22nan kɔnɔna na Modibo Dambele bɛ détails di an ma a kan an ka kumakanw lamɛn. Kabi Banisirala sarasiw bɛɛ fodenw susula ka jigi Gaza kan Hamas ye laseli kɛ alamisadon mɔgɔ 7,000 ani mɔgɔ 28 ko o de fagara ko a fan caman o ye fasojamaw ye ni o bɛ taa mɔgɔ 2,000 ani 910 ani 7 denmisɛnninw la mɔgɔ 18 ani 400 ani 84 ani 4 olu jogira u ka kuma la Banisirala ka fodenw senfɛ Gaza Banisirala fɛnɛ ko a ka ca ni mɔgɔ 1,000 ani mɔgɔ 400 ye minnu fagara Hamas jɛkulu olu ka wuli ka jɔ senfɛ yani fajiri cɛ bi Banisirala sarasiw ko u ye sarasiw larawuli baara dɔw kɛ ni chari ye jamana kɛɲɛkayan fana Gaza o mara kɔnɔna la u ka labɛn na yani kɛlɛ tagabolo cɛ sarasiw ka laseli sɛbɛn dɔ la ko mɔgɔ yeleke 200 olu ka fagali ni caman bɛ ni Banisirala fasodenya sɛbɛn b'u bolo olu sɛbɛntiyara fɛ u bɔ jamanaw fɛ Hamas ka sarasiw kulu y'a yira k'a fɔ alamisadon ko a bɛ Banisirala mɔgɔ 50 hakɛ bɔ minnu fagara u ka sanfɛ kirumugu senfɛ mun daminɛna octobre kalo 7 dankarili senfɛ kunnafoni dɔ mun dira Banisirala fanga fɛ ko mɔgɔ minnu minɛna a fan tilalen 2 ye ko jamana wɛrɛ fasodenya sɛbɛn b'u bolo farajɛ jamanaw olu bɛ ɲɔgɔn faamuya la bi alamisadon ka weleweleda kɛ ko adamadenya hakɛ tɔpɔtɔli kosɔn ko marifaci ka jɔ u ka lajɛrɛ dɔ senfɛ Bruxelles yasa dɛmɛ bɛ se ka tɛmɛ ka taga Gaza cogoya min na. We see that the horrible terroristic attacks by Hamas on Israel. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan républicains ka wasadi Mike Johnson ale sugandira kunungo arabala ka kɛ l'Amérique chambre des représentants wasabulu ɲɛma ye waleya min ye dansigi kɛ u ka tile 22 ɲɔgɔn samasamali la ayiwa wasabulu ɲɛmɔgɔya ɲininiw na ayiwa u ni ɲɔgɔn cɛla la ayiwa VOA ka laselikɛla wasabulu kɔnɔna na n'a tɔgɔ ko Catherine Gibson ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan a bayɛlɛmaliw olu kɛra bamanankan na Mariam Traoré fɛ an ka a lamɛn. Honorable Mike Johnson of the state of Louisiana, having received a majority of the votes cast, is duly elected Speaker of the House of Representatives. Kalataw kelen kɔfɛ kan 209 de sɔnna kan 220 cɛma républicains ka bɛrɛbɛrɛli tɔn minnu bɛ États-Unis wasabulon chambre kɔnɔna la sera ka ɲɛmɔgɔ kura sɔrɔ kunɲɔgɔn 3 o samasamali ni kumaɲɔgɔnya kɔfɛ min tun koɲɛ gɛlɛyara kosɛbɛ walasa ɲɛmɔgɔ kura ka se ka sɔrɔ u fɛ wasabulon ɲɛmɔgɔ kura républicains ka bɛrɛbɛrɛli tɔn tɔgɔ la kɛra Mike Johnson ye ni Amérique jamana ka kokɔrɔw la fasabagaba don o kosɔn Elise Stefanik bɔra k'a ka hakilinaw di
a koɲɛ kan. A ko, a man of deep faith, Mike epitomizes what it means to be a servant leader. Mɔgɔ do limaniyaba bɛ mɔgɔ min na. Mike ani dɔnniyaw bɛ ɲɔgɔn fɛ min bɛ ɲɛmɔgɔya kofɔ wa a labilalen do waati bɛɛ lajɛlen ye ka ɲɛsin mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛli ma. Suronadonnikɛla do min ka baaraw lajolen do kosɛbɛ wa a bonyalen do. Mike a y'a ka ɲɛnamaya ni baara fanba bɛɛ lajɛlen bɛn an ka koba kɔrɔw la kanali ma. Ameriki jamana ɲɛnamaya, kanabilali ani fɛnɛ ka fara hɛrɛ ɲinini kan. Ameriki wasablon tun labilalen do a yɛrɛ ma min tun ma se ka ɲɛmɔgɔ kura sɔrɔ. K'a sabu kɛ sariyaw la kɛɲɛlibaliya ye kabiri octobre kalo tile 3. O don kɛra Ameriki républicainw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Kevin McCarthy ale ka baara walan sɛmɛdon ye. Min fɛnɛ kɛra siɲɛ fɔlɔ ye ɲɛmɔgɔ ka to baara la a bolo ka sama ka bɔ a ka caw la. Ko kɔrɔla fasabaga mɔgɔ 8 minnu bɛɛ lajɛlen bɛ a ka bɛrɛbɛrɛli tɔn kɔnɔ ka fara démocratew ka bɛrɛbɛrɛli tɔn cɛbɔw kan. Bɛɛ lajɛlen bɛnna kan kelen ma ka a bolo bɔ a ka caw la. K'a sabu kɛ dan sigili ye sariya sen minnu sigilen do nafolo ko kun kan Ameriki jamana fanga kɔnɔ o bɔli a ma. Hakili b'a kan k'a fɔ ko Mike Johnson bɛna sɔn ka a yɛrɛ bɔ joona. Bɛɛ lajɛlen de b'a fɛ wa bɛɛ lajɛlen b'a bonya. K'a daminɛ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump la. Républicainw ka wasaden 209 in minnu bɛ chambre kɔnɔ. Bɛɛ bɔra k'u ka kan di u ka ɲɛmɔgɔ Hakeem Jeffrey ma. Baw u y'a yira k'a fɔ ko hakilina minnu bɛ tali kɛ ka taa Johnson fan fɛ ye hakilina gɛlɛnw de ye. Tile 27 dɔrɔn de bɛ Ameriki wasadenw bolo u ka se ka bɛnkan kura sɔrɔ walasa ka se ka sariyakow la bato Ameriki jamana fanga ka nafolo ko kun kan. Wa min kuntagala ka surun kosɛbɛ jamana fanga yɔrɔ. Min bɛ ɲini ka se a dan na. Wa a ka kan ka ɲɛnabɔli kɛ ka ɲɛsin Ameriki jamana ka masaya so Maison Blanche ka laɲiniw ma n'o dɔ bɛ tali kɛ dollar wari miliyari 61 min hakilinaw talen do Maison Blanche fɛ k'a fɔ k'a ka kan ka kɛ dɛmɛ ye ka taa Ukraine jamana ma ani ka fara dollar wari miliyari 14 kan o dɛmɛ ka kan ka taa Israel. Nin tun ye VOA ka kunnafonidila Catherine Gibson ka laseli ye. VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Traoré. Yep. There we go. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo. Sirantulonta ko kun kan denmisɛnnin kunda diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛba Coupe du Monde U17 diɲɛ sirantulonta denmisɛnw cɛmaninw minnu si ma tɛmɛ san 17 kan olu ka ɲɔgɔn danba ko don ɲina san 2013 ta bɛ tan Indonésie jamana kan k'a daminɛ novembre kalo nata tile 10 ka kuncɛ décembre kalo nata tile 2 san 2013 in na Mali sirantulonta denmisɛnw degeli karamɔgɔ Sumayila Kulubali ka cɛdenw ko don u bɛ Arabi Saoudite sira ta bi alamisadonya in na octobre kalo tile 6 u tun bɛ ka visa yamariya sɛbɛn minnu ma kɔnɔ ka bɔ Arabi Saoudite ɲɛmaw yɔrɔ a bɛ tile damadɔ bɔ sisan o kow ɲɛnɛbɔra kunu araba octobre kalo tile 5 san 2013 in na Mali farikolo ɲɛnajɛ ministre so jabala la Bamakɔ ministre Abdul Kasim Fɔnba ye Mali drapeau di sirantulɔntanaw ma kɔrɔba de bɛ o la o b'a yira ko jamana ɲɛmaw janbɛ malidenw na minnu bɛ faso jɔyɔrɔ fa Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni drapeau di b'a yira Mali sirantulɔntana denmisɛnw na u ka taa Indonésie ka taa u jɛniyɔrɔ fin kosɛbɛ Mali tɔgɔ la Indonésie kɛnɛ kan diɲɛ jamana 24 de bɛna u niyɔrɔ ta a la farafinna jamana ye 4 ye Mali, Maroc, Burkina Faso ani Senegal. Mali ka kulu n'o ye groupe ye o ye groupe B ye ka fara Mali kan Uzbekistan, Espagne ani Canada. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. An balimaw ni bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na an ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka di aw ma olu de tun ye ninnu ye awa u labɛnna Cheikh Thierno fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Keyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw k'aw sɔgɔlen to VOA Bambara ka télévision an'an ka radio siraw kunnafoniw na ani réseaux sociaux kan nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛɛ waati wɛrɛ.
pafo Kasomo ufo, kakoro ufo, kademba ufo Kangafan ufo, kanyere fo, kufo, kufo, fo, fo